N'o ye Denba Keyita ye. Alhamdulillah, taamaw daminɛna ka waatiw kɛ. Laɲini tun ye min ye, o ye bi de. Ala fana sɔnna kunun, u tun ye layidu di k'an ka taa kunun, donc furu ka siri bi, an ka segin ni an ka ɲinifɛn ye. Ala ka se n'a ka fanga na, an fana taara ka si kunun. Sɔgɔmada in na sa, bɔ kɛra ka don mairie kɔnɔ. Alhamdulilayi, furusiriw kɛra. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, u ye sira di an ma ka muso kun ko k'an ka na n'a ye ka na di. Ayiwa, an y'a ɲini min ye, n'Ala sɔnna a ma, Ala fana sɔnna, an ɲuman bɔra Segu, an ɲuman fana sera aw ma yan ka na aw fana ɲuman sɔrɔ yan. Alhamdulilayi rabil alamina. Kuma daminɛ kuma la, an bɛ nin de fɔ ka kuma di karamɔgɔ Ali ma. Ala ka n'aw sara. Ya rabbil alamin, ya rabbi. Ala ka sago, Ala ka barika don a la, Ala k'an sago ka ɲɛ malima bɛɛ kama, sirifiw kama, sɔli ala rasul. Alimami cɛgana bɛ yan, a tɛ yan. Alhamdulilah, d'accord. Zikiri tanu fɔlɔ, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. Nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye. Ala bi sɔrɔ yan, ayiwa, malima bɛɛ bi sɔrɔ yan. K'a fɔ n jamu ye Watara, n jamu ye Kulubali, n jamu ye Samake, n jamu ye Keyita, n jamu ye Sangare, ni furu tɛ, jamu t'i la quoi. Furu ka bon ne fɛn bɛɛ ye. A ka bon a kɛbagaw ye, a ka bon a dilanbaga ye, a ka bon fɛn bɛɛ ye, parce que Ala yɛrɛ de y'a tɛgɛ sin ko k'a kɛ. Wa maaba si tɛ Ala bolo, Ala ye min bonya n'o ma kɛ. Dɔ bɛna fɔ ko Nabila Isa ta kun b'o la, o bɛɛ t'i ɲɛfɔ. Nka k'a yira fɛn min ye 313 ye, ni bɛɛ ye furu kɛ fɔ kelen, o kelen ta tɛ lajɛ bilen dɛ, majorité bɛ lajɛ. Furu ye fɛnba de ye. An ye an balimakɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala de kama internet fɛ, k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye fiyewu, ka bɔ fɔ Kita mara la, nka sigi bɛ Itali. Ne ka groupe min dayɛlɛla, groupe WhatsApp sanfɛ, ale de y'o groupe ɲɛmɔgɔ ye. A y'a kalifa n na ko ka muso ɲini a ye furu la. N ko a ma, n ko ne tɛ muso ɲini aventure ye tugun, o banna. I bɛ na Mali la de, n'i ko min, n b'o ɲini ka d'i ma. A ko karamɔgɔ, ko layidu don, ko hali n'i ye nabara di yan, walima hali n'i ye fɛn dɔ di yan, n b'o minɛ. An balimamuso fana, n'o ye Seyida Aminata ye, a y'o kelen de fɔ n ye k'a fɔ karamɔgɔ, n t'a ɲini k'a dɔn cɛ ye jɔnni ye, e ko min dɔrɔn, n b'o la. O mana kɛ cɛ o cɛ ye, bi o ɲɔgɔnna yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛn fana. N'u y'a fɔ, u b'i janfa. Ala sɔnna, an ye baara daminɛ Bamakɔ yan o cogo la. Segu yirala na k'a fɔ ko grand frère kɔrɔba bɛ Segu, ko ka taa taama kɛ yen. An tilala ka mɔgɔw ɲini Segu sisan k'olu don an n'olu cɛ pour que taama ka kɛ, ka furusiri bɛɛ k'u kɔfɛ, k'a sɔrɔ an ma cɛ ye fiyewu, ka kɔɲɔ boloda k'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ mana Mali la. Danaya don dɛ, c'est à dire baara in ka gɛlɛn dɛ. Furu dɔgɔdara ka furu tɔ to dɔgɔkun kelen, cɛ mana fɔlɔ, cɛ tɛ n yɛrɛ bolo, kɔɲɔ bɛ ka ganse an fɛ fan bɛɛ. Bon, ni cɛ mana, ne bɛ malo de. Bon, ni cɛ nana, ko ni cɛ nana, ni cɛ ko k'ale tɛ muso in fɛ, n bɛ malo de. Ni muso ko ale tɛ cɛ in fɛ, n bɛ malo. Cɛ nana sɔrɔ ne man kɛnɛ. Ne ko bon, n ko an kan ka taa muso lajɛ. N ko mais mɔgɔ tɛ ci dɛ, e yɛrɛ ni ne ka sin ka taa ten. A ko karamɔgɔ, k'i man kɛnɛ, k'i tɛ mɔgɔ ci an n'o ka taa. N ko bada, ne yɛrɛ ne bɛ taa. An taara, n ko muso ma, n ye cɛ min ɲini n ye, o filɛ nin ye. Cɛw, n ye muso min ɲini ye, a filɛ nin ye. N bɛ jaabi kɔnɔ sisan. Cɛ ko a bɛ muso in fɛ, muso ko a bɛ cɛ fɛ. Awa, layidu min taara, o dafa. Hali bi o kɛra ne ni olu fila gundo la. Hali bi ne ma wasa fɔlɔ, wasa tɔ bɛ kɔfɛ. Mairie don, ni maire ko ko yala cɛw, i b'i ka muso fɛ yan, ni cɛ ko ko aa, n tɛ n fɛ, a ma ban fɔlɔ dɛ. O tuma o la, nin ye kɛnɛba de ye, nin ye danaya kɛnɛ ye, nin ye bonya kɛnɛ ye, nin ye karama kɛnɛ ye, nin ye fayida kɛnɛ ye. An fana taara mairie la, a kɛra wasa ye. Cɛ ko a b'a ka muso fɛ, muso ko a bɛ cɛ fɛ. Maire fana ye a ka ladilikanw fɔ, furu sirila, an ye dugawu k'o kan. An tilala ka na jatigila la, foli kan ka kɛ minnu na, bonyamasegin minnu kan ka kɛ, k'olu kɛ. Segukaw ma dan sɔrɔ nin baara in na, mais ka baara tɔ dafa sa, o tɛ Seguka ye bilen dɛ. O yɛrɛ de y'an yɛrɛ ye yan. Muso min b'an bolo yan ani cɛ min b'an bolo yan, olu yɛrɛ de ye ko tɔ bɛɛ bɛ olu de bolo sa. U ye an to an danbe la kabi ko daminɛ hali bi u k'u jija ko tɔ min bɛ kɔfɛ an danbe ka to an na parce que ni cɛ ma ɲuman kɛ muso la an bɛ lebu ni muso ma ɲuman kɛ cɛ la an bɛ lebu an ka danaya n'an ka bonya bɛ olu de bolo o fana ko k'u ye muso kalifa Ala ni kira la k'a d'an ma u tɛ cɛ dɔn u t'a ɲini ka cɛ dɔn u tɛ karita dɔn u tɛ a tɔgɔ de kita dɔn u bɛ min dɔn dɔrɔn o de ye ne ye k'a don bolo o kan ɔ n'u ti dɔwɛrɛ dɔn ne kɔ ne nana di cɛ ma ne ma mɔgɔ dɔ kɛ n seere ye doni dɔ don ne kelen tɛ se a kɔrɔ dɛ furu in bɛ se ka siri bi ne bɛ se ka sa su in na n'o kɛra aw si tɛ fɛn kalama o la n y'a fɔ n bɛ fɛ ka na aw sɔrɔ yan an ka sigi an ka kuma ni muso dira ne ma n k'a di dɛmɛ ma muso dira aw bɛɛ de ma n k'a di dɛmɛ ma ni cɛ bɛ fili an bɛ cɛ tɛgɛ ta ni muso bɛ fili an bɛ muso tɛgɛ ta pour an kana se Segu ni foyi ye hɛrɛ kɔ wa Segu ko u tɛ fɛ ka foyi mɛn fo n'an dɛsɛra min na ɔ o tuma ko ka den kalifa an na ko an ka ayiwa a di a diyɔrɔ la ni ko min bɛ yen ko o kalifa de b'an na nin yɔrɔ in na an bɛ sira fara muso nɔfɛ k'a fɔ a ye a ka hɛrɛ sɔrɔli bi don a ka tɔɔrɔ sɔrɔli bi don wa foyi t'a kɛ fɛn fila kɔ a da a n'a dusukun adamaden ŋaniya bɛ min s'i ma hɛrɛ la mori tɛ se k'o s'i ma wa ni ŋaniya juguyara a bɛ tɔɔrɔ min s'i ma jinɛ jugu tɛ se k'o k'i la mori tɛ se k'o k'i la k'a fɔ a ye a k'a dusukun ɲɛ parce que dusukun ɲɛ de ye nin hɛrɛ s'a ma bon o tuma n'a y'a tɔ ɲɛ ka taa hɛrɛ tɔ bɛ kɔfɛ ni dusukun jiginna a b'a ye dɛ fɔlɔ o y'o ye filanan ye min a k'a janto a da la wa k'a fɔ a ɲɛna ale de dira an ma n'a ye an bila ka fɛn o fɛn minɛ fu don a bolo parce que ale cɛ bɛ se ka anw bila bi ka taa ne m'a d'a ma k'a fɔ n bɛ fɛ k'u mara sɔn k'u kɛ n ta ye mais u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye mais n'a ɲinɛna a bɔyɔrɔ kɔ n'a ɲinɛna dicogo kɔ n'a ɲinɛna a ɲinibaaw kɔ ni tɔɔrɔ nana don min a kɛlen kungo don dɛ kabi sisan ni fɛn o fɛn bɛ kɛ hakili ma jɔyɔrɔ sɔrɔ min na k'a fɔ a karamɔgɔ i burankɛ bɛ ka nin kɛ dɛ min bɛ yen n bɛ wuli fa ɲɛna an jɛra Ala de kama walima a burankɛ fana b'a fɔ karamɔgɔ buramuso bɛ ka nin kɛ dɛ min bɛ yen n b'o tiɲɛ f'a ɲɛna mais n'a y'a da de fɛn dɔw kan k'a datugu fɛn dɔw kan n'o nana gɛlɛya ka gɛlɛya n'a sera Segu k'a sɔrɔ n tɛ min kalama n da tɛ don o la. Parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔ de kɔ n'i ye i tugu tu bɛɛ tigɛ ka ban ni dugukolo nana taa yɔrɔ t'i bolo dɛ ni furu garantilenba de furu o furu mana kalifa anw na n'i ma ɲinɛ i bɔkolo kɔ n'i ma ɲinɛ i nacogo kɔ cɛncogo t'a la parce que ne filɛ k'aw bɛɛ fara n kan sisan jamu bɛɛ bi yan ka na den kalifa o bɛɛ la n bɛ yen fara n tɛ kan ni min bɛ se min na o k'o kɛ wa ni min ye tiɲɛni kɛtɔ o k'a dilan wa bɛɛ bɛ n'o kɛ sabu an bɛɛ jɛra Ala kama ɔ o tuma muso yɛrɛ k'a dɔn dɔrɔn ko ale bɛ jigiya dɔ de kɔnɔ wa a kana to foyi ka se ani cɛ ka kungo la k'an ka sigi o da la ko a ta tɛ tiɲɛ ye n'o kɛra dɔrɔn a ye dɛmɛ bɔnna parce que fɛn min b'anw fɛ o de ye tiɲɛ ye n y'o fɔ Segukaw ɲɛna n ko anw fɛ yan dutigi de ye cɛ ye muso tɛ dutigi ye yan muso bɛ tugu cɛw de kɔ mais anw tɛ tugu muso kɔ dɛ hali ni denmuso sɔrɔla anw fɛ yan n'a kɔɲɔ bɛ bɔ yan ne de b'a fɔ muso y'a kɛ tan muso t'a kɛcogo dɔn k'a fɔ e balimamuso sɔn ko e denba ye dɛ denba yɛrɛ ni denfa yɛrɛ de ye ne yɛrɛ ye parce que n'an yɛrɛ to musow bolo u b'an ka du ci a bɛ k'an ɲɛna yan cɛ ye cɛ de i b'i jɔ i jɔyɔrɔ de la parce que an ni Segukaw bɛnna fɛn o fɛn kan kɔɲɔ kɛcogoya la a ma se ka kɛ ten anw kun bɛnna k'an ka bɛna tilelafana de dun yan mɔgɔw k'u sigi m'o de kan an kun y'o de fɔ wa an ni cɛw bɛnn'o kan mais a taara gɛlɛya a ma se ka k'o ye ɔ ko sufɛla a fana ma sɔn o ma an y'a bɛɛ sa 14 heures mana se k'u ka kun ko Segukaw ko kabala k'u da k'u ma deli ka kun ko tilegan fɛ n'o kungo tɛ kɔrɔla kɔnɔ koyi bɛnkan dɔrɔn de don c'est une convention n'an bɛnna min kan an b'o de kɛ Ala barika dɔrɔn o dɔrɔn de don bon kun koli yɛrɛ u t'a ɲɛdɔn yɛrɛ muso denba yɛrɛ sigilen bɛ yan mais u tɛ kunko ɲɛdɔn ne de bɛ k'a fɔ ani kun bɛ ko ni kan min ye ani kuma min bɛ fɔ u bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ hors sujet hors sujet kɔrɔ ye min ye kuma min tɛ nafa ɲɛ yɔrɔ min na u b'o de fɔ ye soli wele ko tɛ dugawu ko tɛ ka wulibali ni gɔndɛgɛ de bɛ fɔ muso ye o de ye kungo ye k'a fɔ a ɲɛna furu de ye tɔɲɔ so ye furu ye tɔɔrɔ so ye furu ye gɛlɛya so ye n'i taara cɛ in minɛ tɔɔrɔ a bɛ n'i janfa a bɛna gɛlɛya da i kan a bɛɛ kun dɛ o de bɛ don a tulo la bɛɛ de b'o fɔ kelen kelen o tuma n'a sigira o kan ji bɛ bɔ a kunkolo la k'a bɔra musokɛnɛ la e ka taa sisan mais u bɛ t'o kɛ de jeliw de b'u kunna ye ani ɲamakalaw ka wariw minɛ minɛ fan bɛɛ ye ko kungo de bɛ sen ɔ ko nin bɛ taa an tɔɔrɔ ten ko laada ko k'a sɔrɔ laada yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ bɛnkan dɔrɔn don wa bɛnkan min don bɛnkan o bɛnkan bɛ yen n'a nana ka na kɛ dankari an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la an kan ka fɛɛrɛ tigɛ o la donc o tuma An taara a kɛra bonya kɔni ye, a kɛra wasa ye. Mais bonya tɔ ye min ye sisan, o ye an ni ne an bɛɛ ka jɛ ka den mara walasa an ka wasa sɔrɔ. Ka tila k'a fɔ den ye a k'a janto a yɛrɛ la, ka sabali, a ka muɲu. Parce que n y'a fɔ a ye, muɲu ni sabali tɛ kelen ye. Muso mɔgɔw b'a fɔ ni muso muɲuna k'i bɛ den ɲuman sɔrɔ, tiɲɛ tɛ. Ni muso muɲuna i den tigɛ foyi ye. N kɔnɔ n bɛna walawala dɔrɔn. Muɲu kɔrɔ tɛ ko ɲumanya. Ni sɔrɔsikɛ ye tɛgɛ da i ɲɛ kan sisan, e girinna k'i b'a bugɔ dɔrɔn, e y'a sɔrɔ sɔrɔsi de don. E y'i tulo kɛta kɛta k'i sigi, a bɛ fɔ o de ma ko muɲu. Mais ni kɔrɔti tun b'i bolo sisan, bon o de tɛ sabali ye. Sabali de ye kɔrɔti bɛ n bolo, ne kan ka nin faga sisan, n bɛ se ka nin faga sisan, mais n y'a to yen wa n y'a fara a ma. A bɛ fɔ o de ma kɛ sɔbiri. Musow y'u sigi furu la k'u da de, ani muso yafara cɛ ma, o de y'o kelen ye wa. Cɛ ye ko kɛ se tɛ ne ye, ne ye muɲu ten ka n da de ten, ka sigi ten, i tɛ tigɛ foyi ye ten. Ni cɛ y'a k'i la, i bɛ yafa a ma de, ka tila ka dilancogo ɲini a la. N'anw ka musow ye ko k'u jɛ k'u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ, ni cɛ ko ka ni se ta, o kɔfɛ a kɛ ala ka bɛ k'a fɔ a muso ye k'a ka tɛ sigi, a tɛ sɔn ka sigi. Bon a ko i ye sigi min kɛ dɛ, komi a tɛ se e la bolokuru la, o de la a y'i sigi. Sabali tɛ dɛ, a bɛ fɔ o de ma ko muɲu. Sabali de n'a tora yen sabali kama, n'i ko tɛ sigi, a bɛ tila k'o sigi kun f'a bɛ dɔnkili da i la. A bɛ fɔ o de ma sɔbiri. O la ale ala ka bonya bɛ sabali jɔn de kan. O tuma furu ɲɛ ni furu tiɲɛ a bɛɛ bɛ bi la. An fana ye bi dakuruɲɛ fila an y'a kan ta. An bɛ fɛ n'a ganna kuma o kuma muso in bolo, a ka so in lamɛn. N'a ganna dɔɔnin, a ka so in lamɛn. I tɛ muso si ye diɲɛ na ne bolo maa wɛrɛ bolo min tɛ tɔɔrɔ dɔ la dɛ. Wa bɛɛ bɛ k'o de ku fo an ye denw sɔrɔ o kan. Bɛɛ bɛ k'i ka tɔɔrɔ ku bɛɛ, an baw n'an mɔmusow a bɛɛ. I yɛrɛ fa bɛ ko dɔ k'i ba la, ala man di ye. Mais i bamuso muɲuna ka sabali fo ka i wolo o kɔnɔ. O tuma ne yɛrɛ ko k'i ti jɛn n'a ye, ayiwa i ma kɛ faladege dɛ, wa i ma kɛ baladege dɛ. A ka sabali, tɔɔrɔya bɛ furu la, gɛlɛya bɛ furu la, bɛɛ bɛna taa sisan k'a to taa ni cɛ fila ye. O la n y'a fɔ a ye n ko furu la, an kana an sigi ko wariko, an kana an sigi ko sanuko, an kana an sigi ko laada. Den bɛ di maa min ma n'o ma kɛ hɔrɔn ye, laada bɛɛ dafalen kɔfɛ, i bɛ mun y'a ye ba? An ye mobiliw boli k'an tɔɲɔ k'an tɔɔrɔ ko kɔɲɔ, ni cɛ ma an den dɔn, est ce que an ye boli min kɛ a kɛra mun ye? Zéro de don. Ɔ n'a fɔra ko na ye 20,000 ye, hali n'i ye 2000 di, ni cɛ ye muso mara ka ɲɛ, aw wasara. Mais mɔgɔw ɲinɛna nin yɔrɔ de kɔ ka taa kɛ dumuni dɔrɔn ye. K'a fɔ bɛɛ ɲɛna, an ka an balimamuso ladi, bɛɛ ka dɔgɔnin fila fɔ a ye, wa bɛɛ ka dugawu k'a ye, an mago bɛ bɛɛ ka dugawu la. Wa fana an bɛɛ ka hakili t'u la. Wa ni min y'u ye sira kan min tacogo man ɲi, ɲɛna kɔfɛ, i jɔyɔrɔ ye min y'a kɛ, sabu a dira silamɛ bɛɛ de ma. Ɔ ka tila k'a fɔ cɛ ye, a ka sabali, ni ala y'i bonya ka ban, a ye fɛn bɛɛ k'i ye. Sama bɛ maa min ɲɛfɛ, ngomi gosi tɛ yen. Kabala ka n yɛrɛ da, ne ma deli ka taa mɔgɔ dɔ ka ci la k'i bɛ ne wele k'a kɛra cogo di, n'i y'o kɛ dɔrɔn ne tɛ maaya kɛ bilen. Parce que munna ne bɛ taa ci la ni danaya ye, ka taa ci la ni kanu ye, ka taa ci la ni n ka ko don, wa n bɛ taa kɛ ko n ka ko, n t'a kɛ fiyewu ko e yɛrɛ bilen dɛ, n b'a kɛ ko n ka ko. Bon ni n dɛsɛra yɔrɔ min na, o kɔrɔ ko hali ne ka muso kun n tɛ se k'o kɛ. O tuma jama min ye baara min kɛra, ko minnu kɛra, cɛ ka miiri ninnu na, k'a fɔ ka bɔ fɔ Kayi, ka taa fɔ Segu, ka taa fɔ Banikɔ, ka muso sɔrɔ o kɔnɔ, Mali la bi a bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn. Parce que hali ni i bɔra muso nɔfɛ, ni a fɔra ko Kayi, ko fɔ Kayi, ko yɔrɔ ka jan, ko ka taa furu kɛ Kayi yɛrɛ bɛɛ, i b'a sɔrɔ Banikɔ yɛrɛ tɛ yen. Ni Banikɔ bɛɛ dɔrɔn, ala cɛ taara yen, a furu tigɛ yɛrɛ, an tɛ sɔn dɛ. Mais n'o sera ka kɛ dun, o kɛra silamɛya kama. N'o sera ka kɛ dun, o kɛra dɔ kama, hali e yɛrɛ t'o ye bilen. O tuma a dɔn ko min n ye fɛn min sɔrɔ, n'i y'a sɔrɔ sababu de la, n'i ma ɲinɛ o sababu kɔ fiyewu, i tɛ malo fiyewu. A mana gɔ cogo o cogo, hakili b'a lajɛ. O tuma ka kangari da cɛ ye, a kana muso ka kɛtaw lajɛ dɛ, a ka karamɔgɔ lajɛ. Wa ni muso ye min kɛ n'o ma ɲa, a ka a fɔ n ye. Taasira ɲuman ye min ye, n b'o don a kɔrɔ. N'o kɛra, an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ, n'o kɛra wasa bɛ sɔrɔ. An ka denba fana bi, an b'a fo k'a barika da, ka waleɲuman dɔn. A ye bonya caman kɛ. Nin bɛɛ ye bonya de ye. N'ale bɔra yan, a bɛ taa ne lakale sigi. O de la n y'a fɔ, parce que fo an k'a dɔn, dunan bɛ n'i ka so, fɛn bɛɛ ye e ta ye, mais jateminɛ min bɛ kɛ ale fɛ, o b'ale yɛrɛ de bolo. Ɔ n'ale bɔra yan, soma sama ye min ye, a b'o sɔrɔ sa. O tuma k'a fɔ an bɛɛ ɲɛna, an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an balimamuso ye, ka tila k'a ɲini bɛɛ fɛ, c'est à dire an k'an dusukun ɲa kɔ. N'an kɛra ɲɔgɔn fɛ, an tɛ dɛsɛ foyi la diɲɛ na. Mais an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ diɲɛ na, ba ɲɔgɔnna don. Ala ko mɔgɔ fila tɛ bɛn foyi kan, ala k'a cɛ. C'est à dire hali ni sonyani don, a b'a jeni lahara, nka a bɛ a tɛ minɛ fiyewu. Sangare. Mais an bɛ fɛ ka sonyɛni kɛ 400, e 200 ni 200 mɔgɔ fila don. O bɛ ne kɔnɔ. Mais min bɛ kɔnɔ e bɛ fɛ ka 300 de ta a la. O yɔrɔ bɛɛ an bɛ minɛ. Parce que ala tɛ yen bilen quoi. Donc kuma k'a fɔ an ɲɛna ko o ko n'an b'a kɛ, n'an y'a kɛ ni kɔnɔjɛlenya ye, ala b'an dɛmɛ a la. N'an y'a kɛ ni dusukunɲumanya ye, ala b'an dɛmɛ a la. Wa n'an y'a kɛ ni diinɛ ye, an bɛ wasa sɔrɔ a la. Mais an ka diinɛ ko ye tɔgɔ de ye k'a sɔrɔ da tɛ. Da tɛ dɛ, baara don. A kɛra da de y'an bolo. Da tɛ dɛ. Muso in bɔra diinɛtigi du de kɔnɔ. Wa karamɔgɔ min y'a di, o karamɔgɔ ye diinɛtigi de ye. Bon nin furulen kɔfɛ dɔrɔn kalo 2 kalo 3 tuma dɔw n'i taara o kunkolo fɛ i bɛ taa o mɛsija bɔ o kunkolo la. I ye karamɔgɔ janfa. I bɛ taa sɔrɔ o bɛ danbe cogo wɛrɛ la ko min ni diinɛ yɛrɛ tɛ kelen ye. O tuma n'o kɛra bolo mana funu don i bɛ se ka na ne fɛ yan. O tuma k'a fɔ ɲɛna a bɔra diinɛtigi du kɔnɔ danbetigi du kɔnɔ wa a donna karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ nbamurutigi. A ka taa tile n'o tɛ n'a y'i jigin n'a ni cɛ sera y'a jiginnen ye. N'i ye muru fɛ a ɲɛkɔrɔ a b'a dɔn fɛn min bɛ yen. An balimamuso dɔ ka furu kɛra ta a nana yan don dɔ ko a ye kumaw fɔ ka taa ko cɛ ye nin kɛ cɛ ye nin kɛ ne kun tilara ko ne donna ɲɛgɛn na ka cɛ wele n ko cɛ ka siya sisan n ko muso nana a nalen ne ma tɔnsigi kɛ dɛ n ye a kɛ kɛnɛma yan jama la k'a ladi muso ma kelen kelen sabu cɛ t'a fɛ a ladilen kɔfɛ a bɛ k'a fɔ ko cɛ ma sɔn wari min d'a ma ko wari bɔ ka d'a ma ka sɔrɔ k'a gɛn k'a tɛ siya cɛ de ye ne deli kun ko sabali a ka siya bi cɛ taalen cɛ de ye telefɔni ci dɔ ma k'a fɔ o ɲɛna ko cɛ na ko karamɔgɔ Ali ko a bɛ min fɔ ko tiɲɛ ko ale bolo k'a bɛna taa da muso in kɔ kan quoi mais k'a ye muso lamɛn k'a ban dɔrɔn ko ka sin ka muso lagosi ka tila ka o bɛ ka kɛlɛ 2000 min nɔfɛ ko 2000 di muso ma ko muso tɛ siya ko f'an y'a nɛgɛ kun c'est à dire mɔgɔ n'i bɛ min na f'a ka dɔn k'i b'o la ni kɛwale bɛɛ ye foyi tɛ diɲɛ na min ka gɛlɛn n'o tɛ hali n'o ye muso kelen kɛ 1,100,000 ye bi ne ka fɛn t'a rɔ bilen. Mais an bɛ ka kuma aw de nɔfɛ. N'o kuma bɛ kɛ fana. N ko segukaw ma ye. O de la waso ka ɲi yɔrɔ dɔ la. N ko segukaw ma n ko segukaw. N ko cɛ ti aw fɛ yan min tɔgɔ ye silamɛ. Min bɛ se ka musoko ɲɛfɔ ne ye. Parce que silamɛ tɛ muso 5 furu. Awa ni 5 tɛ furu i da ye 4. I ta ye 4 ne ta ye 4. I tɛ foyi dɔn musoko théorie ni pratique la n tɛ min dɔn. N k'u bɛ n lamɛn u ka n lamɛn. O y'u da de koyi ka n lamɛn koyi. O ko ma k'a kɛra waso ye n ko waso ko tɛ dɛ. C'est à dire cɛ yɛrɛ de n'i bɛ min na dɔrɔn k'o la. Bon o kɔfɛ fana mairie la kuma dɔ fɔra maire fɛ. Ne tun kan ka question poser a kun mais ani jeliw ka waw donna ɲɔgɔn na. Ne bɛ fɛ k'o poser a kun yan. Ka tila k'o jaabi a ye kuma 2 bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Fɔlɔ ye min ye mairie sariya ko ko n'i ye muso kelen furu ko k'o bila a ka du kelen kɔnɔ. Code pénal yɛrɛ ko ten. Mais o de ye nkalon ye tiɲɛ t'o ye. Silamɛya m'o fɔ ala m'o fɔ o ti yamaruya la yan. Mais maires bɛ fɛ komi an ye Faransi loi de copier dɔrɔn ka na coller an fɛ yan. Donc u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka dilancogo ɲini o la ko muso bɛɛ n'a ka guwa. Guwa tɛ dɛ a bɛ fɛ k'a fɔ de muso bɛɛ n'a ka du. Ko n'i ye muso kelen furu k'o bila damana du kɔnɔ ko muso 2 tɛ bila ɲɔgɔn kan. Tubabu ka sariya ko ten. Mais anw ka diinɛ ko o nkalon ye. Wa a ye ni ala cɛ n'a fɔra ko e ka muso 4 ta a bɛnna ka du denw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di. N'i sara e ka du bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di. O tuma o la sariya dɔw bɛ nansaraw bolo u b'an fɛ yan olu tɛ se ka marcher yan fiyewu. Ani mairie la bɛɛ b'a signé ko polygamie monogamie. Polygamie kɔrɔ ye ko n b'a ta fɔ 4. Monogamie kɔrɔ ye ko n bɛ da kelen na. Muso bɛɛ ye polygamie signé an fɛ yan. Mais muso kelen t'an bolo yan ko i ka i bɛna filanan ko daminɛ k'a t'i kɛlɛ. Bon faamaw bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na sisan jɔyɔrɔ foyi tɛ faamaw la o la n'i taara polisi so la soit gendarmerie la ko n bɛ ka muso filanan furu muso fɔlɔ ma sɔn u t'i dɛmɛ foyi kɛ mais olu dun ko n'i y'a sɛbɛn ko kelen n'i bɛna filanan ta n'i ma a ta muso ka dawuda ma i bɛ taa kaso la ɔ n'i dun ko ko n bɛ fila ta fila ta mana daminɛ muso tɛ sɔn wa faama tɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ o kɔrɔ ko faamaw ka diinɛ o faamaw ka faamu yɛrɛ de ye diinɛ binni ye faamaw ka laɲini yɛrɛ de ye diinɛ binni ye. Ɛ ko ka muso ta 4 o sariya bɛ yen n'i y'o sɛbɛn n'i bɛna filanan ta i ka muso fɔlɔ b'i kɛlɛ a b'i dɔgɔya e sɔrɔ ka ŋɛli la e tɛ tigɛli la dɛ e sɔrɔ ka ŋɛli la e mais e jɛnɛ de kɛ i ye furu de kɛ mais o waati n'i taara mairie la ko maire ne ka muso fɔlɔ ma sɔn filanan furu la maire tɛ dɛmɛ kɛ polisi tɛ dɛmɛ kɛ foyi tɛ kɛ a fɔ de k'i ka taa nɛgɛ mais ne y'a sɛbɛn ko monogamie n tɛ dɔwɛrɛ ta kelen kɔ ni n ko bɛ filanan ta convocation bɛ na di sigilen ma. O tuma u ka sariya de ye ka n'an ka diinɛ de bɔ an bolo dɔrɔn fɛɛrɛ la. Mais u t'o fɔ dɛ, i b'o fɔ de façon indirecte. A bɛ cogo di? Donc o tuma ka jama bɛɛ fo. Mɔgɔ o mɔgɔ nana wele jaabi quartier o quartier la ani sigiɲɔgɔnw ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Minnu fana bɛ yan ani muso t'u bolo. K'a ɲini u fɛ n kan n'an bɛna fatiya laban ta u ka minɛnw siri ani u k'u bolo si. Minnu fana bɛ filanan ɲini na u k'u tɛgɛw si. Minnu bɛ sabanan ɲini na u k'u tɛgɛw si ani naaninan ɲini. Bon kɔɲɔmuso fana n t'a dogo n b'a fɔ kasɛti in na. Cɛ min ye muso fɔlɔ ɲini ka di cɛ ma o cɛ kelen bɛ tila ka filanan ɲini ka di cɛ ma. N bamutigi de dafa t'a la k'a fɔ ko aa karamɔgɔ sɔrɔ nin na ni e sɔrɔ nin na ne tigɛ la dɛ kabi sisan tigɛ na cɛ min b'a ɲini. Sajɛ a bawaden. Ala k'an tɔgɔ ko nɔgɔya ala ka tɔgɔ ko nɔgɔya barika ma ala k'a caman da ala k'an n'u kɛnɛya furu in ala k'a barika furu in ala k'a kisi furu in ala k'a kɔlɔsi furu in ala k'a taga ala kana malo ala kana lebu jamana k'a kisi jamana k'a taga mɔgɔ o mɔgɔ nana yan hami fɛn fɛn bɛ fɛn o fɛn na min n'ala ta bi ala k'a dilan dɔw ko k'u bɛ fɛ ka filanan ta mɛ k'u bɛ ka siran muso fɔlɔ ɲɛ. An bɛ tugu ala k'u ja gɛlɛya. Kuma bɛ bila ni maa min bɛ kuma ɲini dakuruɲɛ kelen min ma k'o fɔ. Karamɔgɔ Musa. Ne bɛ kuma ɲini. Alhamdulilayi rabbil alamin. Ye ko kɔni fɛn ko ba. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ diɲɛ tigɛ la bi. An yɛrɛ gɛlɛya sa. I ye fɔlɔ ta o, i ye filanan ta o, i ka sabali dɔrɔn. I k'i nakun don. Bon jama min sigira nin kɛnɛ kan, n'Ala m'an kisi a la ni furu bɛ sa, ɲɔgɔn tɛ sigi dɛ. Ni ɲɔgɔn kan ka sigi. Ka muso ta fɔ a ye, ka cɛ ta fɔ a ye. Sisan ko n'a ma ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn fara. A bɛ ɲɔgɔn bila ten. Mais an t'o kɛ bilen. A bɔra o, a nɔgɔra o, ale de bɛ min sa. Ni ale fana tɛ ka ban, furuko tɛ yen bilen. Bon n'o bɛ mun ɲini jama fɛ, n'i ma ɲɛ ko an ka furu, i kan ka goya de. I tɛ furuso sɔrɔ bi mun ka di. A tɛ. Mais n'i ye kelen ta ka fila ta ka saba ta, muso bɛ ɲɔgɔn dilan de. Muso ta la ye muso de. I y'a ye n'a y'a ye dɔ in sigilen don, a bɛ sabali. N'a y'a ye dɔ in muɲunen don, a bɛ sabali. A ye kuma dɔ fɔ, o kuma ye tan de. An ka Mali faamaw y'an jugu de. I y'a mɛn. Ne ye jɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen, o y'a ɲaga don kaso la. A y'i den ka silamɛ furusiri kɛ dɔ la. O y'a sɔrɔ muso in kɛlen k'a bilen ka segin a da la. A tɛ lafiya yɛrɛ fiyewu. A y'i den komi papiye tɛna k'a la, mais o bɛɛ la muso taara fɔ fanga la, o y'a ɲaga don kaso la. Mais n'i k'i bɛ filanan ta, n'a y'a sɔrɔ i y'a k'i b'a ta fo naani. Masa ɲa i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ hali du kɔnɔ mɔgɔ min b'i dɛmɛ. Hali yɛrɛ ka du kɔnɔ, i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'i dɛmɛ. I bɛ to kaso kelen na, i bɛ to cɛgana la, i tɛ muso in ta. An yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn juguya kabila kɔnɔ, an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn juguya faamaw bolo, an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn juguya sigida la. Mais an bɛɛ bɛ ka ɲinɛ silamɛya lɔgɔma kelen kɔ. N kɔni bɛ mun fɔ, ale ye ko ba de kɛ. I tɛ maa si sɔrɔ bi mɔgɔ min bɛ furu dilan ta. N'i y'a sigi 100 100 90 bɛ tiɲɛ. Cɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn, ani muso tɛ ɲɔgɔn dɔn. Ne yɛrɛ b'a ɲɛna u bɛ ɲɔgɔn dɔn de. U tɛ ɲɔgɔn dɔn. Kabako don. I y'a mɛn. Tila k'u t'u da ɲɔgɔn ye. Nka dɔw la n'i nana n'i m'i farati i b'a